Awni yang ma bitai kele mugu boy. Ne yɛrɛ bɛ n ka kɛlɛ mugu bɔ cogoya min na ka kɛfɛni minnu varaka wasa a sankɔrɔ ka taa an b'o de kan bi. Kɛlɛ mugu ale kɔni bɛ dumuni ja maa da kosɛbɛ. Aw bisimila. An ka kɛlɛ mugu jalen ɲuman n'a y'i ja i yɛrɛ bɛ se k'a san k'a ja. I n'a fɔ ne ye n ta kɛ cogoya min na. Une semaine bɔɲango kɔni n'o ye dɔgɔkun 1 ye a k'an ka ja. An b'a kunkolo yanfan in bɔ a la. Maa dɔw t'o bɔ a la yɛrɛ. Maa dɔw b'a si n'o ye ten dɔ. Nka ne b'a bɔ a la. N bɛ k'a kɛ ni lɛfɛ in kɔnɔna na waasa k'a faamuya k'a fɔ ko kɛlɛ mugu silen kɔni tɛ kɛ bɛrɛ foyi ye aw yɛrɛ ɲɛ t'a la. An y'a kunkolo bɛɛ bɔ a la fo k'a ɲɛ. An bɛ kɛfɛnw var'a kan sisan ka sɔrɔ ka taa si. Kardamɔmu y'a sankɔrɔtalan dɔ ye. Arabukan na n'u b'a fɔ ko hell. Ne kɔni t'a tɔgɔ dɔn bamanankan na. O den 2 bɔɲango i kana n'a caya dɛ hali n'a ka ca i bolo. Ɲana a kasa bɛ bonya a ma kojugu. Nin ye anise étoilé ye. Maa caman ye ne ɲininka o tɔgɔ la bamanankan na. Tiɲɛni yɛrɛ la n t'a tɔgɔ dɔn bamanankan na. N b'a dɔn faransɛkan in de la ani arabukan. An b'o dɔɔni k'a la den 1 bɔɲango. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ bɛnɛfunti fana den 2 ɲɔgɔn na k'a la. A bɛ fɛn ninnu bɛɛ kɛ k'a bɛn aw yɛrɛ sago ma. Ne kɔni b'a bɛɛ dɔɔni de k'a la waasa a kasa kana na bonya ma. Kɛfɛn sinta laban ye laurier bulu 2 ye. N'a sɔrɔ la i bɛ kɔ kan siniko ma nɔgɔ i ma i b'a don blender kɔnɔna na ni dɔw b'a fɔ ko mixeur. Ne bɛ n ta kɛ nin de kɔnɔ k'a sin dɔɔni nka n'i bɛ so i t'a di manjitigiw ma i ka 5 d'a kan olu k'a sin. An b'a bɛɛ sin sisan fo k'a ɲɛ. An y'an dɛmɛ fo k'a sin fo k'a ɲɛ. A sinen filɛ nin an b'a tɛntɛn sisan. N'a sɔrɔ la tɛmɛ qualité min ka di ye k'i b'a fɛ k'a sin n'o ye. Ɲɛmisɛnnin ne y'o de ta. N'a sɔrɔ la hakɛlamani ka di ye i bɛ se k'o ta maaw ka goût tɛ kelen ye. Tɛndɛli sela a kuncɛyɔrɔ ma an bɛ mugumafɛnw far'a kan sisan. Nin ye ɲamaku cuillère fitinin ɲɛ 1 ye. I b'a bɛɛ kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Poivre mugu cuillère fitinin ɲɛ 1. Sunbala mugu cuillère fitinin ɲɛ 2. Ale b'a timiya kojugu. An bɛ sɔrɔ k'a tɛntɛn. An bɛ kɔgɔmugu k'a la sisan. I bɛ kɔgɔ k'a la k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N'a sɔrɔ la ko kotimiman wɛrɛw b'i kɛrɛfɛ k'olu ka di yala. Diɲɛ jan bɛ koyi i bɛ se k'olu far'a kan. Olu tɛ baasi ye. I n'a fɔ layimuguni dɔɔni. Mɔgɔw ka goût tɛ kelen ye. Waasa a fariya kana na kabako da i kan. Tisoko ni fɛn ninnu kana bɔ a la ka caya. I bɛ situlu k'i nun kɔnɔna na depuis a daminɛ. Wa fana tuguni i bɛ sɔrɔ ka mana don i tɛgɛ la. Maa minnu bɛ k'a fɔ nin ɲɛ bilen tɛ dɛ. A y'a jɔ n ka dɔɔni da o nɛn kan aw k'a lajɛ n'a sɔrɔ la a ka farin. A ɲaaminen ɲɛnen an bɛ fɛnnin dɔ ta. A kɛra butelinin ye o, manama o, buteli yɛrɛ ou bien ni tasani dɔ de b'i bolo kɛrɛfɛla la. A bɛɛ ka kan. A k'a mara k'a ɲɛ dɔrɔn. An b'a ani ta k'a kɛ o kɔnɔna na. Ne m'a fɔ ko a sinen tɛ kɛ bɛrɛ ya. A bɛ bɛn nin butelinin ɲɛ 2 de ma. A bannen ɲɛnen filɛ nin ye. N bɛ ni maana bɛɛ fo diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ. Aw ni ce aw ni baraji kulomajɔ ni lamɛnni la. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ maa kɔnɔ.